yɛrɛ ka wuli su kɔnɔ ka sɔrɔ farida seli waati tɛ k'i yɛrɛ masurunya k'i di Ala ma e bɛ mun fɔ Ala ye o waati kala ta k'i ye ne delila k'a f'i ye n ko bɛɛ y'i yɛrɛ ka muri ye a bɛ k'aw yɛrɛ sɛgɛn de adamaden man kan tɛ ka jɔ i yɛrɛ la n'o tɛ e bɛ taa morikɛ min fɛ yen k'a ka dugawu k'i ye o masuru Ala la ka tɛmɛ i kan tuma dɔ la fɛn min b'a ni Ala gɛrɛ ɲɔgɔn na ka tɛmɛ i kan Ala bato nin don n'o tɛ Ala ma maa si tɔgɔ da ko karisa de ka surunna ka tɛmɛ karisa kan o waati kɔnɔ papiye ko de b'i la o hami muso ko de b'i la o hami cɛ ko de bɛ o hami den ko de bɛ o hami sugu ta ka diya tuguni o hami de b'i la sigiɲɔgɔn dɔ ka tɔɔrɔ dɔ b'i kan e yɛrɛ welelen don tribunal la jugement dɔ ɲɛsin b'i ma e yɛrɛ bɛ taa jɔn de fɛ yen tuguni ko ka baara k'i ye nin ka nɔgɔya ka sɔrɔ i ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ a ye wuli su kɔnɔ aw k'a ka nafila seli barrière t'aw ni Ala cɛ a ye wuli su kɔnɔ aw k'aw dama kasi haminanko min b'i la i ka yira Ala la Ala kira ko su dugu tila laban o bɛ Ala yɛrɛ sɔrɔ an ka diɲɛ sankolo nin na Ala yɛrɛ bɛ weleli la jɔn bɛ ka fɛn ɲini fɛ n k'a tigi ma ko dilan o waati kan'i dalen sɔrɔ sunɔgɔ la dɛ adamaden min fara yɛrɛ ma ni sufɛ sunɔgɔ ye dɛ e bɛ ka presse don dɔ i bɛna da hali maa t'i la kun kana presse n ko don dɔ i b'i da maaw bɛ ɲinɛ i kɔ kuma tɛ ka réveil k'a la ko karisa ka kun yan'o waati cɛ nafila caman seli su kɔnɔ n'o tɛ waati dɔ bɛna a tan tɛ sɔrɔ i bolo lahi waati dɔ bɛna nafila seli nege bɛ k'i la a tan tɛ sɔrɔ i bolo nafila sun nege bɛ k'i la a tan tɛ sɔrɔ i bolo e bɛ denmisɛnninya la i bɛ se ka nin bɛɛ kɛ i bɛ kogobaw pan ka tila k'i jɔ foyi tɛ yen mais a y'an ka makɔrɔw lajɛ hali farida sunni dama a b'a dɔw degun kuma tɛ nafila ma hali ka farida sun tɔɔrɔ b'a kan kuma tɛ nafila ma ka farida seli kuma dɔ la o tɔɔrɔ bɛ dɔw kan hali u jɔcogo e yɛrɛ b'a hinɛ e b'a tigilama hinɛ minɛ hali a bɔtɔ a ka so ka taa misiri la hinɛtɔ ko